PA is independent. Independent today. Musa Sayon si Jonathan come on to Mali. Alakama idilla. Ameka for Jonathan de Kame. Abi anglais me. Aben Kambe me. Ala be français me. Ah, il faudrait que Kokagle. E bakan fo glem ni Goodluck Jonathan ateni me. Ateni anglais me. Ateni anglais me. Ni anglais kan afo ni me fo ya fedi. Mi. Na ma fo gawo. Fo gawo ni. Ndoko bashite Musa Sayon Gamara ale kumambe Musa awaikado l'independant atubane mba kono ako awaikado jamana be tabulo minga kosobe awaikado bomana ukakumadu klunte sebesa angangija sebere fana abado akana klusa kosobe kumaminye awaikado Goodluck Jonathan koni yema minni ala sonama shini awaikado abina bomako tabarikala yano ni ala kajei abina bo awnyi akoni jetemine kedo kunfla sume ba mimbe na besede wotola sume na bu kofo okelingo Goodluck Jonathan ale minya awaikado kidin gerengere ni sede o tola awni awaikado sede o ni nyanje ansigi mbeka kono ni alaka jey awaikado mercredi do o yishini kwa bina bomako tabarikala ni masoro do refe ngini minumbe awun kuna awaikado mingumbe awun kuna o nyangini wulle ngo kaba Goodluck Jonathan bena anabina jeka kuma akoko no funi indira awaikado tenendo kerengere ni ala awaikado Goodluck Jonathan ko minyi kuma la sela abina awun fea ka damene kalo kle muga katase akle muga anifla watama abo buluda kala strategela minye Goodluck yi abina awaikado minne minke hali no buguna tiko no wati umado ajira la ka fo Goodluck benna awaikado sira defe sira minye kana jete mineke feminumbe awaikado kumaka minumbe ani hakilina minumbe no ludira Goodluck benna kana awaikado kumaka no hakilina benna kana luchari kade strategela minye awaikado niye jete mineke aw ni sedia wo ni nyanje gerente kumbe nkosobe gerente minna kera so bi awaikado nyangini taraka da awnga nga o nyangini minfle ni hakilibala wati laban nungo nana nyangini nungula kabo aundala akera sobuye aunga frontiere adaelela akera sobuye aunga wari jigine minu kumbe no kemba ka daswa jigine obela jile daele akera sobuye ambassadeur minu be no kumbe farafina tola aminye sede wo tola aun fe jamana ngono ube sigika na aunga dugula aun yire fana taw be sigika ta dugunu num bela jile na rokera ko ne jatmineke kalu woro anda shiledu ambargo be aunka elebe aunka toro be aunga minya awekado bomoko ani sede wo akasoro ni jugo ina benganga soro mimbi se ka to ambargo imbe wuli ka bo aunga ko kuma sa minye Goodluck Jonathan binade sabu aumbe na kula bengula mi awna bi talike kalo muga anin nani awaikado kurnogram anyo fana duma kasoro anye kala taw beka wati minna ulu faram fasiya obete menengo kabuyi jarte menen ba minumbe no lukanga sika jarte minake ko numbela jilika kasoro anyo fana sigi awaikado aunga jamana ngonna ko Goodluck Jonathan kanin nali ngonna na minya aunga transition nyamaw anu lobina nyonye ubutuma awaikado ko nyire tablo aduni ni biche abesra menga ubina awaikado hakilna jigin fana ke famimbe no ye jamana nyamaw ye uye awaikado kuma ka minumfo ukateme osrofe akaba aduni bi jamana nyama ko ne beka fon dama dike osoro mbe temeji sedia wo jimi sirafe to bu beka bara minunge o bajira ka fo uyere bi fe ko inga tilia ko inga ba nga kabba o kado malien de kan nison jaka lafiya ba an ga lafiya ka ako de sira tigala min yegi jouer kalo kleta ani flat temene sigi ka fo ma do sigira minum bi talike o kado an ga sariya sumba no be constitution bay o kado alilla waliyari ani kai hakil na jiraoke o kado ma do sigira o sirafe ako fana ka boy autorité indépendante des gestions des élections aminu bina kalata awaikado ofana labe lufana ko be jijukoro obara obeka ke membe se ka to ko bela jilebe sigi chugo ako Goodluck Jonathan akan na li mbe ka ke wati minni hakli bala kalo kleta soldat mimbe no be awaikado so rasido ko fo se dia wo togola e disons i Côte d'Ivoire togola o ma bina ni ani konondo nga mo ya jira ka fo mercenaire ujedo lu dashilembe ambulo ulba temina awaikado dona na tawla kuma bike o kanga Goodluck na li ube kuma ofana ka nataka awaikado otochugushira okuma Goodluck Jonathan akan nize nali jatiga tala koyi abina de abu andison jale bina tabara ka chala fennan nana tegara bisonga fo ku nisi ko sanga mara ni nyaka fasiriye lende pana ndoko ka bido boli ibunya bala marmaga nyama boyanya asebe ko jaranye ne ene pana ne ya lebla so de bamako ma asamaka gerena nyama abenata ayem blanga jalasiri ta soro ibi niumulo muye laya jara ke akumara akwa me domina kombini sorosi keme e binani ni kononto munna akuma be sina badara ko ale chauffeur bimna anga fuli bay bimo te wari bundo wari
bondo do ya wari bondo do do wari bondo do bim kosobe Sumaila fana be fo ka wali mando angata mason sumi nyama ibe na ka fo ko mi surasi binani ani kononto mun akuma be shena no bora korvar ko fe ka bi dua kun temenina akuma ko ashebakoro chara o kuma kono le be na ka fo ko laya jara ale ya ka fo ko ame do mina kon bi biro manu mamunu bu re ka tasuma fala yu asro be ka tasuma ka anyaka nyama ko lu kon duna kelela de o kuma kono la mu laya jara ya ka fo nga jamana premier ministre no de Dr. Sugel ko kala mai gayi nyama ko na kuntura dade konnala ko ko kusane kuma koni oyeni ko konnala mi laya jara ya ka fo gele munno o samanendo ni wati laban konnala on ni Abidjan ka o chena be korvar jamana ko fo ako jone be nafasro ni gele konna ula dugulente mashila ka bidwa kun temni ibe na ka fo surasi binani anin kononto munna abora korvar jamana na kana shele anwa aeroport international murbo keita o konna ula nyama akuma ko asibo ko chayra oro kum konna la muye laya jara ayira ka fo ni surasi munnu bora korvar jamana kono kananga jamana o konna la ni yaye korofo en koni asibo ko chayra ayira ka fo ko ni surasi munnu wati munna obechu anwa panguru jigin kena ula ayira ka fo ko seben koni ko otubulu sabam no obo nyamoriya kana anga jamana akonna ula ofora atriga baka fola akoko akuma koni ko achayra ako okum konna lebe na ka fo ko mamunu meka fanga koni mara ni wati laban koni ula no be transition fanga okofo nyama be faka feran dabali bala dilene ke malik metabulo koromuna mali be sega segana otabulo korola tugumuna fanga munun temana olup mega bara munun ko oke bara dugu munun kera sobe ka jamana ninga asigi asi samara okonna la o bara dugu nunu be sega furan tugumuna ka bo anga jamana okono okum konna la sam ibe na ka fo ko ani jamana munun fene keleme ka ambulo di nyama kerengela na be irisi jamana ko fo o mara bago te fe abada sigana kono okado ani irisi jamana ni nyanchela ula ore okum konna la nyama ibe na ka fo ko fo de teni watina ko abe misaya anwa jamana mara bago kono unyakorla ula akono ya soro ani korva jamana munye taruku ni ya gushika laje munye furu de ba ani nyanchela la balma de ba ani korva jamana ni nyanchela la da me domina kombi ma do fene am domina kombi ma do be nyama wakili juru charli mbate kosobe be faka feran dabali bela jilinge ka tasuma ninka ashebe koro nyaga akoni yeke wale njati mena ka laje kabe doni munga manin surasi binani ane kononto no bora korwa jamana la kana shele an aeroport international bamako okona la ako munye kuma okonu ofofra nyango munye jamana marabawu utafo munye korwa marabawu utafo na sonjini rafana ya atafo na sonjini ngapole fora mbe na be minisma kofo nyama numbala jilen kumara da munye sigara do koina ko sabga ni shika fota koni ko atikele ni ko wala kira so ni ga siga belebele ni ga adu koina hukum kona langa jamana premier ministre nale Dr. Sugel ko kala mai gai wati laban konna ale bora ka korfo do koni ni ko oshele nyama ko ni ya ditemna kala de o korfo nu ko Sugel kana fera de kan wati na aka adade nimbabu nyanko aka adade ko sabga na ko ka do korfo do shele nyama ko abika bara foka foko abika bara wala kum kona lebe na ka foka be gele ngoni na ashele langa jamana kono mu korfo jamana ni on chela la ibe na ka foko mu korfo premier ministre nyama ale koni makuma ale ada global nsige ale koni tiga femfo koina ga sakan wati bele dina munye Dr. Sugel ko kala maiga kwa koni mbika boka tasuma nyinga nyaka koina adunka donka foko mu babu nyama kuma ko aka gelen kuma de kuma ya abe kuma tigi koni ka bodu Dr. Sugel ko kala maiga kwa ka feran dabali bele jilenke abika yereke tasuma fakala ni koina so abika tasuma ninga asobe ko nyaka munye fatrike baye munye la jare ko ko ibalma kana Dr. Sugel ko kala maiga naba ale ko fo eko jime ibalmake ngiga kedondoni abe ka ta chuko min fana o fana ma fode ama foto koji ama sebania na sebana iba kedondoni ke ma ko ne balmake ya ni balmake fo ibalmake na ko jugu ka be fo ibalmake kuma ka chanyima nyogon tandwa nyogon tantere mais la do aujourd'hui on kala boucher les nyama ay kala boucher makoto ni balma esabla ni ko ke esabla be fayu bismillah munya fatrika baye no de la jaray ako munya jamana premier ministre no de Dr. Sugel ko kala magay ko fa premier ministre dade ni ko ngan tukumna ko fene kana feran dabal treke ki idade ni ko ngan na manya ka fo ko munya jamana marabo ni ko ka blakiri buna ko kenaga ko munya Sugel ka feran dabal bala jelenke ako ko ka to kiri tigala mabulo munya voie diplomatique no o desana nyama ko akobe kiri tigala mabulo na fo flani anya sama ka bo munye so de bamako ale kono la jara ale samaningala ibunya obala nebo ko be ka wardi dia John Sugel ya ba fode anyama mena fono fie bon nyama fono bi
sokal ka gouvernement ko nala parce que ni ma ko do bina ko ay wardi ref ay ref na mo oui jabana imbe position ma drama kema flat atan shikuru atera ati bolere uma di maire era buga transition de dom am dom na kompi ni ma be de me transition kan ma de me nyama wallahi o kan nu fm de me o ala damu ni communique mette me ni le la kana baw kayira ka fo na iskana maye wallahi am war be sana ka teme wallahi abate me war be dia ay dorome fo se ma be temo ka ga war du me di do ma wulu ka ke sikatala o man ona ma hawa ndo aywa ibado kuma yemi sa be wana ke ka kuma do kuma yimbi ni ka dulo misa nga ko yimbi tabulo minga minya awai ka do mati anzara koyi ala de be usara banyana non te na gunda no luka sarama nyangma soro nyura fm da tura nga una tabe ne hakili bala message min be shika shuru wati be do rabbi wele de karsa atake ala kama aka ka war mina ka dun aka toy sobel yi joniye sobel niye me una tabe anda di alama akadi alama lahara tijade abati bulu lahara atijade ayata kanumba kulubala akanumba kulubala kala kanisa obabe halibi ambi taw minye ko my name is Abdul Karim, I come from Sierra Leone. Abdul Karim ajaranye my name is Gafujama Tumadu Maiga voilà manyana songo to Maimunatu I come from to Mali voilà en Gao abana sumela masom sumi alifana ka ko afana abeka ndagoro bode nyama jibril ay ga che ka bo pa ita sumi wallahi watina ka be pari wallahi abana jibril tara pariya ka be pari abifo ndo aweka do mo ka fumya gafe awumba kala amana bo sira fe ka do awumba la suma sira tikala halibi ambita nya aweka do ambe fuli la se Mamadou Sisokoma ni chesri dawdaro fugise anga fuli bayi ba ni chesri minya aweka do mudubo keta amba fana foka wali mando sana ali wati ay nywan toy sogel digay sogel kadna awbe malien do yi beni haklinata ambi bebu nya kadai haklinata rek dumbia akuma mbe sebe ngono sebe minango ko indicateur et renouveau igere ko ma mimbe no ye ma binani ani konondo e no lumbinena no bora ko wari jamana kan nanyu mene anga aéroport la togo no be for nyasimbe ka dugu ko fo do ka cha ala fe uluko ni nambe asika kuma nyo ya dabo awni awai ka do ko wari ka ni nyanje yalsa ambi sika benchugumi akoni ya jetemene ni tabulo min fle ni awai ka do ko do na gelera ko sobe mali ani ko wari ni nyanje bitalike muga ma binani ani konondo mimbe no lumbinena na uluye ivario yi nga chedo no ye mali awon gembe ka foko olu ye mercenaire kera bomoko jouer kalo cletan temene ako de stratégie la minye to lew ye awai kado lu ko ni wuli ka joke ko lu ba laje terela sabu togo awai kado oni mali ambe tabulo minga adugulinte be ani klenya o de ba ni nyanje unya o de ba ni nyanje anga de mana nyama yere o kadi kosobe togo nyama wi kosobe o de stratégie la togo lew ko ni wuli la ko bina laje anga jamana fla jamana minumbe shimbla shinta ayaw tiga udi nyama bi se ka to awai kado aw ni nyanje bisi basa kana seka na chukushila akode sira tigala ni ye jetemene ke ba ye ka fo kunun denendo o kleta ani shegi san 2022 ka joddo kera teriya sirafe min ye ministre min be na be awai kado togo ani jamana were ko nyaw nyene boli olu ni nyanje ani togo de minu be nubi jamana koka awai kado o ministre na bi wele ko Robert Dusey ale ko ni nana bomoko ya anale bomoko mami ya bismillah ni ataro fe o ye colonel Ashimi Goitaye jongo ala kuma nyonya o temena uni nyanje o ye do wudonga nyoye min bise ka to awai kado mali ani togo ani bibe ani kilinya obitwa ni nyanje mali ani togo aklina minumbe no lu charle do kosobe ali nyuma yere sirafe o bise ka sisi chugomi nga kuma kera fana mimbe talike mali ani kodowari kuma kera awai kado o fana kan kosobe ko ni nyonye bayingene ka ibai ka fo min yeso asibina ni ani konondo mimbe no lu minena kalo kleta no ye jouer kaloi kuma kera o kan kosobe ko nyira ku jara ni minye o ye communiquer mimbe ni président de la transition aya jira ka fo ale ko ni sigledo wa ale bu kablala man nyugo ya daile ledu man nyugo ya o se ka teme chuko mi anni anga jamana ni ko do war ni nyanje nya ani karama konnana wa ka ke sanve kuma ye ni nyanje min na to dugmala la kuma be nyugo ngushi ni nyugo neni o ka dabla ko de sira tigala colonel Ashimi Goita aya nyini togo ka fe wuli ka jom minge anu be min hali bi ku
cɛ suru fɛ ministre Dusse a ka se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na baara in bɛ se ka ɲɛ Dusse n'o ye togolaw ka ministre ye a y'a jira k'a fɔ awɔ i ka dɔn nin kumakan min filɛ n'o bɔra anw ka président da kosɛbɛ diyara ye kosɛbɛ sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min awɔ i ka n dɔgɔkɛ de bɛ kuma na n bɛna fu sira ale sen da a y'a jira k'a fɔ min ye président min bɛ yen n'a bɛ fort Ɲasinbe fort Ezozina Ɲasinbe ko ale kɔni bɛ taabolo min kan ka transition k'a tindi ka transition k'a dɛmɛ ka transition k'a solona don k'a b'i sɛbɛ don o ma kosɛbɛ min ye awɔ i ka dɔn communiqué in a kuma in bɔra a kɔnɔ nka sɔrɔsi 49 min bɛ yen ni awɔ i ka dɔn a jirala k'a fɔ force spéciale Côte d'Ivoire tɔgɔ la o maa dɔw bɛ yen u ka maramafɛnw sɔnsɔnnen don o b'u bolo ka na anw fɛ yan ni anw ka tɛgɛ daw ka jouer kalo tile 10 san 2022 olu ka kuma ɲɔgɔnya a tɛ taa cogo si la ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ n'u ma sigi ka fɔ kɛ n'u ma se ka ɲɔgɔn faamuya parce que kaba ko a ko Bamakɔ y'a jira k'a fɔ ale kɔni dan b'a la k'a fɔ ni jɛ minnu filɛ nin mercenaires de don wa na kun ye min ye siga t'a la fiyewu ka jamana in bɔ a dabolo kan ka jamana in awɔ i ka dɔn a siginidenw k'olu bɛɛ kari ka bɔ yen jamana in kɛ c'est fini Côte d'Ivoirekaw fana y'u ka communiqué bɔ ka bin ko ninnu y'olu ka sɔrɔsiw de u nana sira min fɛ u ye awɔ i ka dɔn maaw dɔw minnu bɛ wele ko éléments nationaux de soutien NSE u nana sira min fɛ o de awɔ i ka dɔn laadala ko la u bɛ to ka na sira min fɛ nan'o de fɛ o kuma conseil national de sécurité Côte d'Ivoire tɔgɔ la olu y'o bɔ k'o bin Mali ani Côte d'Ivoire furugufurugu bɛ yen nka min ye togokaw ye n dɔgɔ u bɛ na ka na baara kɛ min bɛ se k'a to bɛn bɛ na an ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ o don i ka kɛ dunbiya l'indicateur de renouveau nin y'a ka fasiri ye ni Ala ka jɛ ye i bonya b'a la ɲɛma bonya diyara n ye mun ye cɛ ye n'o bɛ fort Ɲasinbe ko fɔ a ka ciden k'a bisimila wallahi babu ɲɛna kuma ɲɛna dɛ kosɛbɛ denmisɛnninw bɛ yen ko today is the day Fuseni i mago sara n dɔgɔ ko olu ka foyi tɛ yen dɛ ni i ka cɛ ka gɛrɛ yen Abdul grand commerçant ko olu ta ti dɔwɛrɛ ye dɛ ko n ta to ka taa n'olu di yɔrɔ wari ye o tɛ k'an bugɔ ye sa i bɛ taa n'a ye de dɛ i bɛ taa n'a ye de hali i b'a fɔ i b'a fɔ de a kɛra baara ye dɛ i bɛ taa n'a ye dɛ ayiwa baasi tɛ o kuma Abdul n'a ka gɛrɛnadenw grand commerçant b'u bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ an ka ani waati kosɛbɛ an ye teacher bɛ yen Fuseni bɛ yen Balde bɛ yen an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn kosɛbɛ ni cɛsiri ale Abdul yɛrɛ grand commerçant k'an ka foli ba ye kosɛbɛ bisimila ɲɛma de Guido ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Guido ye mun fɔ n'i y'a bɔ ko 677 bi tarata donya in na jouer kalo tile 19 kosɛbɛ san 2000 ani san 22 maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Lansana Kulubali ye Lansana ko di Lansana ko a ko nouvelle constitution n'o ko fɔra a bɛ jamana sariya sunba kura a b'o ko fɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu mun n'o kan ka sigi sen kan ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka a laɲɛnamaya ɲɛma ko a jɛrɛjɛkulu ko u sigira sen kan koyi wa min ye jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ a n'u ye ɲɔgɔn ye a y'a jira k'a fɔ ko kalo 2 de bɛ ninnu bolo u ka taa mun ye sɛbɛnfura o yira ale la sɛbɛnfura mun n'o o b'a jira k'a fɔ k'u ye baara kɔni ni ka a tɛmɛ o de kumu kɔnɔ la mun ye Lansana Kulubali a y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile 12 san 2000 ani san 22 kuluba kɔnɔna la ko a ye nin commission in maaw a y'u bisimila ko ye bisimilali k'u kun tɛ dɔwɛrɛ ye u hakili la jigin k'a jira k'a fɔ ko baara mun n'o talen bɛ ka kalifa u ma tan u k'a dɔn k'a fɔ ko baara in baara gɛlɛn don koyi wa baara min don baara belebele ko o don mun ye jamana faama n'o de bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ a y'a ɲini nin maa ninnu fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye sababu mun y'u se nin jɔyɔrɔ in na yan mun ye sababu mun y'u se yan a dɔnna k'a fɔ k'u bɛ faso o fɛ fasodon ɲuman u don wa a dɔnna k'a fɔ k'u tɛ fansi kɔni u fɛ wa an ka tariku kɔrɔ k'u b'a dɔn i ko dɔn o ni tɛgɛrɛ o de kumu kɔnɔna la hali bi jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ a y'a ɲɛɲini nin commission in maaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye avant projet de loi u bɛ se ka to o bɔ ka bin ale ka tabali sanfɛ cogo min na ɲɛma kalo 2 tɛmɛnen o kɔfɛ fatigɛba ka fɔlɔ min bɛ jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ a y'a ɲini nin jɛkulu in fɛ n'o bɛ commission maa ninnu ko fɔ u yɛrɛ ka ɲɛmaa ye Fuseni Samake ye Fuseni Samake a ko i n'i ka cɛdenw tɔ an b'a ɲini aw fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a ka maliden bɛɛ lajɛlen ko u lamɛn société civile ka lamɛn diinɛ ɲɛmaaw ka lamɛn an ka laadala fɛn kɔrɔtigiw ɲɛmaa ko olu ka lamɛn a ka ja fo ka taa bila hali denmisɛnw na mun ye jɔn kana kɛ maa si la bɛɛ lajɛlen ka lamɛn Mali kɔnɔna la walasa nin baara in kɔni ko a bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana faama a ko
akadana ko nko abuka ya rabbi ba don ka fo ko ye bara mun taka kalfa uma hanto ma ku ubese akoro netoma wala ko fe bena ka fo ko me commission nyama bayre no de fuseni samaki nyama belebele fana ayo kuma ayata ayira ka fo ko me jamana fama ayedana mun taka da uka ambe domina ko mbika ni bara nka ake no be constitution kura ninka alanya ma ya jamana fama ka don ko utna bo ajigoro ko ala kana ko don ka fo ko me jamana fama no be colonel ashim ko takufo bena bara nke fo ka se adana bena bara nke malidem bela jele mesigi i wasa sura to ala to na société civile dina nyama fo ka ta framu ye la de la ko fengoro tigulu ko so ba politique maw ko bela jele mini inu euro sonon ko na ko ni fleni anya samaka bo le guido ale kono la sana kulwali ale sabaningala madu mai ga nyama ibunya obala ndo ni nto amaye ni mbara nge abara nyena sabu faso de on beski mbeka mingono o de sariya sumba yele makase ka duala sa an nyama bisika du dakle fe ni ka bo dakle fe sabu an go sariya sumba amena abise na wati be bifo ko abi yelma ko shwa kisro mauma mi mana ni gushala do bifo mi mbeke sobu ka we kado alakari kabui pana bidoni mena ko bi ntoma hashimi na ye ni mbara nge eti toma ko ita asumaya sa asumaya ntoma tea asumaya asibu mamadu be fanme ala ibuka toma info amga ko bo problem de yo ko ka dine ko fleni amambu no de maoma minga dine ko kabu dine domba ngana wole iku nyiniga ashimini mamadu bin nyo asoro sira min fe u ba fi heureusement ala ndo est-ce que Lyon on connaît quelque chose on connaît pas ashimini mamadu il n'y a pas la mon frère à ton wala fleur ata filindo ala ka fugula ndo akuna ayo ye mutu taxi bulla ye sauto kin ko kali na bole do da ale re bonji nyaka sale do kente bonji ngoro ene ashimi bisika boti ya mamadu na ashimi de kele na abe kele amu digi muhammadu kishini ne ma baye to salam to kema fulani kele ni bala to kema fulani kele ta wulu mai ka laje ibe ashimi sura kono aujourd'hui c'est notre jour wallahi sika talaw anga nyambla ndo wala hey ko ne ma fam yow anya fam ato kema fulani kele tanyi ngali ke doni bo ba amadaye o ben ntoma neni ntoma to ba gunyu anakada ma to chamatiku de ko imam sumare club ila de afa ay to chamatiku de imam sumare ba wala wa abafie ndo kana wilbal do koy ta fa afle ne juguya de kele ka anya ofie kwa juguya ya anya ofie ka oklo oge ati fe fo nyuma ka ya fo ma ntoma e che hali shini ntoma do abana aujourd'hui Maman Touré avec Mambe Nouvelle Horizon Maman ko avec cadre classement puissance militaire Farafina 2022 a classement à Bora Mbamali bana ni Jojo Rota ani Shegina est-ce que dugu kemesa dugu bisaba ani woro olu ni nyanje Farafina ndo ni nye kuru karata ka laje dugu keme ani bina ni fla Mbamali ba avec cadre anna nanjo dugu bikonondo ani konondo na Joro la ko ni jatamine ke ki ba ye ka fo minye awekado atane fifi fatu samaki ako c'est la vérité mais c'est pas de folie koy ne ma pas mo voilà et toi mando hashimiyu afle maliba trawe ko hashimiyu ala tchego ça fait on dit comment faire ngouve koy ben toi tu ne comprends pas wallahi ndogo hashimiyu Eniche. Wala baldu. Voilà. Donc Tomado. Ala, mas voilà. Abana, ngosara. Kolo ngosara. Sikisi barabla alba rectifier. Ngata ndo minya awakado akositi mimbe no American tola bita ko ni Anglican voice American Global First Power ko fo osidi jongo ala ko ayewulika joke seka ni minumbe na oluke mali na ni jojo ro tan shegina mali na ni jo oyoro frafina bisaba ani woro olu ni nywanje anga jamana ni eje temine ke bae ka fo nye kuru kara ni ya boka bindugu kemeni binani ani flamimbe ko puissance militaire ou dedo
bolo Mali awekado anani jo bikonondo ani konondo na ambe awekado o joro la afo de siratigala ngo ingera wati minni awekado bebe kategera fo kajira kafo aunga armée no be fama ko fo aunta ko ni monter en puissance siga tala ko mata blé fendo femina be keneka awekado ajele du ko nduri tege akoni ya jetimine sanwo sa ninja kuli no be global live prayer rabo ko fo ulube wuli ka joke awekado ko ko ka nyena maya o de siratigala yedugu chama de tadnye kuru karabe ka bellarwe ka laje yere ka sege sege lichuko bubulo ka fle lichuko bubulo ka awekado turabu nuka kuloni nuka buri o da chuko nyuma mbu fe mise ka to uba don tigitigi nindugu imbe ninjoro ina nindugu imbe ninjoro ina ka lo siga temina min ye joro folay puissance folo e kado ka fo good morning how are you I'm fine États-Unis America siga tala kuyi États-Unis nga cholu ya puissance folo ide American puissance folo awekado ko ye American dugu membe tugu America oye awekado Vladimir Putin birisula ka ko dugu obini shela ki da America awekado o karafe dindai o to benengo ka boy shin ale bini da awekado o karafe o saba awekado nindugu saba flyer aunga maye kele oye kasaka maye basiri ka ko ako to benengo ka boy ibaye ka fo ko muso no be awekado anga musokoro anye mi mvurusa no ye faransi joro wulo vlada ale be awekado odla ko joro wulo vlada de be ale bolo sabu niye jatemeneke ibaye ka fo minye awekado end jamana obunye Japon jamana bunye Corée du Sud yere fana awekado obe unye ni ye farafina gushi ka laje farafina kuru karab bela jile joro folo be mami mbolo oye awekado Egypte jamana Egypte awekado ale temenengo minye awekado Baraki Egypte allez de bay Egypte ben dugu minye Afrique du Sud o bolengo Algérie Nigeria Maroc ulu bena tengu nywana dugu minun be ni puissance yere tubolo nu bilama ngoni eleni awekado hali ni shew ye keleke kado kafu ka shew bitu agongonfe o ye Somalie o ye Liberia o ye Sierra Leone o ye Centrafrique o ye Gabon bon ni dugu bela ibe ni dugu fenfen ye iba e ka fo kele de ni be chochi kosobe Somali kele be bora kalama Amadugu Liberia kele madugu Sierra Leone kele madugu Centrafrique kele madugu bon nunu flé nunu be dernière position de la bi ni dugu de puissance ko kumba erete foy ayi kaso fo que puissance oui ange wati te mono na que puissance oui wallahi la kele kala sobe ka be da Maman Touré ako awekado ni jatemineke ibaye ka fo minye Mali yo rotani shegina o de be awmbolo global live prayer minye awekado uyela nyini minunge o de ka fo armée obi baraka chuko mi mina minumbu bolo ananyo anachama ka siga kembula awekado feminumbe no be awekado armée nucléaire no bu ko fo ulu dugu minungono uyolu armée nucléaire fona ta awekado bala chuko sugu dofe no mu sisi o kan kosobe ko kuma na be doni mina ko be siga tala wuli ka jo mi chesiri mimbe no be ka ke power endis ko ni ya jira ka fo anya awekado samosa lubu kan ngoyi uba kuraya ko kuma na anga na nyina anga fo bela jilenye anya awekado anga laje ka antega udi nyoma mbise ka to jamana mbise ka yela halibi ka tanye note afina ndo anya joro chama zoro sade fo la ngundi jatere ngabi bi anyelela onzo monte hasurasu wallahi ala fasakele na mali sordasu anya hukuma kame kanga wili anga na malu anga makoro uye wale minge anga wili anga batu sunjata keta utaida eske Alimi samuri utarida Nibetuno Suni aliberita Bito kubarita Bwaka umataida folo Ayi matanda Ebia Mia Ebia nebia mbebia Alaka na cheche Kana fode Ndo Che Ne mana maye kitika surasikefe ihine de binemine kamakodo wallahi ay kamakodo nyama ihine de binemine wallahi aduka dogo bi min so mati surashi ate ni te policier ni gendarmerie ni te gendarmerie ni forêt ni gardien ni ate ni arbe de l'air ni awekado jeni abe ha ba Allahu akbar
ɲɛma n'i y'a ye k'a fɔ ko an m'a sigi sɛbadu ni kulolenbadu na ɲɛma ko dɔ kɛlen bɛ siga t'a la ko muso n'u denw kɔ olu don ka jɛ balimaw kɔ bilahi ka taa mun ye walasa anw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ne mana fasoden k'a fɔ k'i t'olu fɛ ayi a ɲama ka ko dɛ a kuma ka ca foyi t'olu bɔ kaso an b'aw kɔ dɛ walahi an b'aw kɔ a banna an b'aw kɔ bi an b'aw kɔ sini an bɛ Ala in deli diɲɛ don o don Ala k'aw kisi an bɛ Ala in deli diɲɛ don o don Ala k'aw don juguw kalo di aw bɛ ɲini fɛn min nɔfɛ Ala k'aw bolo sɔrɔ fɛn ye n'o tɛ bi armée monte en puissance n dɔgɔ kuma yɛrɛ tɛ bilen a y'o dogolen tɛ maa la o bɛɛ ɲɛ b'a la walahi o dogolen tɛ maa la o. malien de do wa ni tɛ malien ni to yen ka taa Vamara F karamɔgɔ bro bloqué to ayi kana bloqué kana baga ma a to il faut laisser a ti fɛ ka min mɛ a b'o mɛn o a to yen n'a ma fa nɛni kɛ a ma ba nɛni kɛ ka ban faut k'a fɔ ko rester dans vos populisme et dans les rêves ayiwa an b'an kɛ rêve kɛ hali sini an b'an ka populisme kɔnɔ donc a to yen a banna armée monte en puissance o dogolen tɛ hali sini voilà kana ale bloqué dɛ a ma nɛni kɛ o a ma nɛni kɛ dɛ a ma nɛni kɛ a ma dɔgɔya a ma wallahi Mana Ala ka ni sababa bɛɛ ko hali bi radio ye Nura FM ye 94 kɔsɔrɔ murumuru duuru ka laseli kɛ ka bɔ ko ɲuman ni wɛrɛ da la ka foli lase an ka sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen ma ko yɛrɛ bete min ye awai ka dɔn sɔn tɔgɔ ngisɔn jamu sugu waati a sera min ye an bɛ taa sugu la an bɛ sigi ka na min ye président Ashimi a ye baara dɔw kɛ an bɛna n da d'olu la olu ɲɛfɔ limanaw ɲɛna ka famille sɔrɔ a la o kuma sa min ye Ustaz Imam Mamudu Diko a fana ka lahaliya dɔw bɛ yen an bɛna n da d'olu fana na ka awai ka dɔ kuma k'a lase olu ma ka foli lase hali bi an kanuba ni an dɛmɛba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn hali bi an k'an jija maliyɛn den a joli a ka suru a ka suru an golo la a ka boli de turu a bɛɛ ni dɔgɔyama bɛ sɔrɔ o de la an jɛra n'o ye an b'o kɛ a banna kosɛbɛ Ala ka ni sababa bɛɛ Gawusu armée ka message min bɛ yen fu falaki k'a di fasodenw ma Ala tɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45
ye de ta najini kadi mɔgɔw ka seliba lajali. Tike di ma ni o tirage bɛ kɛ o wulada kelen fɛ. O wɛrɛ b'aw bolo a ye najini ka di Koba Jabate a ka di. Mumɛ kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma ɲamatunu a ma ngɔɲɔ a ma ŋaɲa ka nafa sɔrɔ DHL ko la option facture lama don walima nafa wɛrɛw a ye compte DHL Express a ye o dayɛlɛ jagokɛlaw aw ye DHL maama wele k'aw ka samaw cili la ani a nali la liifɛ zango seliba ɲɛbila in na ka ɲɛsin jamana 220 hakɛ ma nba seli wele dɛ 77 16 64 33 76 42 08 26 79 01 17 71 DHL ko maa jɔrɔ ko ye maa yɛrɛ nɔ ye o b'a sɔrɔ i ma se DHL de la ni sera ye zango jumubatigiw tɔnu 3 bɔɲɔgɔnko ma cili ni nali la import express la pièce de rechange furaw échantillon entreprise minɛnw jagokɛlaw ani maa wɛrɛw DHL tɛ mabɔ maa la bazin feerelaw taayɛriw galadonnaw fini feerelaw fo ka taa se farafin furatigiw ma DHL bana kunjamaden ye. ne kani yɛrɛ nɛgɛ billahi kana kɔrɔbɔ ayi kana kɔrɔbɔ wallahi kana kɔrɔbɔ kosɛbɛ depuis bi tɛ ne bɛ tilen k'a fɔ n ko billahi maliyɛn den cɛfarinw don kosɛbɛ ni janfa jugu yɛrɛ bɔra la k'i jɔ tête à tête maliden kama région yɛrɛ la a mana kɛ domaine fɛn fɛn i tɛ se
aka gele mamin be sauna wallahi akera barita yi wo akera kisechi yi wo akera bomuguli yi wo akera tele yi wo akera donia yi wo akera shuya yi wo akera jijukoro ta yi wo akera kenekanta yi wo akera buguri jukoro akera taxela wo matemaldenye ndo ne mai matemaldenye awuli balle do anga na yere jamfa anga na yere tokosa anga na yere lagushi abada billahi obana po eche mali fina dugu chama be misali ta mali ngade ko sobe mundu ya nzoro manyana akai wallahi ali ka suda yakay boro siyata atuta kana kashia ni ya foma kana kede angata amala kanumba la ko sogole menura femnila bi koronto ani nani tomi murumuru duro amela selike ni wati na kabo jela korji ko nyumani wordala ne durusira 76 33 43 03 nyama ne bembolo goshime bo me boni fatriye o ko sebe mako so de bamako ni ya ta sebe ngala de toko Umar Angoiba ako munye imam Mahmoud Diko l'éclairer les sages ay boli la ba munga do akun la bayna na ka foko akuma ko ashaba ko chara Orokum kona la mouye collective pour la défense des militaires damoso yankumala nanga mako CDM nyama olufana boru kwa dado okona de yaira kafoko mouye Imam Mahmoud Diko ka be fega fere de ke ka manifunku akili konunku unyami nga jamana kono donku akili nyami ami domine kompi mouye Omar Angoiba ako mouye CDM mouye nobe collective pour la défense des militaires damoso yankumala nanga mako CDM ya laini mouye kiri maufe kuka fere ndabali bala jelenke Imam Mahmoud Diko aye bagabakali kuma munfo bagabakali kuma nunu meseka tabala to mona kiri bunakun okena okam fatriga baga fola ako munya ni jakuli na be collectif pour la défense des militaires ni ya jitemna kala jamu transition ere ale demeli jakulu belebele do konku odogo ko ni boda goda de kono la de ko fomu na yaira ka foko mu Imam Mahmoud Diko aye babu munungu o fomu e do akun labaina babu mun kono la na yaira ka foko mu jamana ere feren daballe ka anka ko erdisema ko okake ko cleaning ko okake ibena ka foko ni ko fo ko ama be mu yesede mawmade oro kum konala mu yesede mawye uyewole bila mu kiri buna ku mawma ko ka feren dabali bala jilenke Imam Mahmoud Diko akani bagabali kumai nyama ku be sega tabala to muna fatriga baga fola mu Umar Angoiba akoni jereje kulina be collectif pour la défense des militaires damuso akumla nanga makosidem uko kube Imam Mahmoud Diko uba akili lajigi akoni akili bala doni munga malaji vraiment fanga abe dafri ko lune Imam Mahmoud Diko bala de jela faranonga ka fanga ninga adafri da wati munane fanga ko adafri la kebe na ka fako muye Imam Mahmoud Diko ko atra muye premier ministre siri kasro mashi ko nko o mayininga ye fenye femu na ye CDM ko nku kamana ko ga ye fenye muye CDM ko nku bo otobolo ko nku ukam ore kum ko na nje kuli yaira ka fako muye Imam Mahmoud Diko abole fle ka korofo la ba muninku onyefo ka fako transition ku ko alakle ye fenye femu na tebe oluma bi wa femu na tebe o machine ore okum ko na la yaine muye Imam Mahmoud Diko fe baga feran dabali bela jelenke akato akadade ko na la ko ko sawati do ni kumai ore kum ko na albi muye CDM ko muye Imam Mahmoud Diko aka donc a foko oluka transition mun na afla sina neta ko alakle na kabi mekalo kle muga aninani woni munga mamuye badawo aka jafo ta fra muye moktar wala olu gena ka bo fangala ko muye transition kabi odoni kama ko alakle na Imam Mahmoud Diko ka donc a foko muye transition fo ko otna lakle mbi ore kum ko na muye ni jereje kulu na be collectif pour la défense des militaires damoso pour la nanga makosidem ukube wole bla muye kiri moma uka feran dabali bela jelenga Imam Mahmoud Diko kani bagabali kumai kayin ko abisaka tabala to muna ali binin jereje kulu mala de no be collectif okofo uko muye Imam Mahmoud Diko ayeta shibla mun ke muye jokalo klitan tani kletan fla 2020 mamun uningana karabala jamana ko la ta shibla mun kara Imam Mahmoud Diko kanyeshi oma ko Imam Mahmoud Diko akana no ta shibla ke politique israel ka foko abena manifun ku bagabaga ali binin jereje kulu nyama okumala de wira ira ka foko fana be ta shibla ke usabe ko oluni ni manu numbala jelen jeraka kelen ka kenyo fe jokalo klitan atani kletan fla 2020 wala samuel lajibura mafanga ko abisaka dafri tugumna ga kuma wole blame maliki riboma ko feran dabali bala jelenke Imam Mahmoud Diko abolen fla ka declaration ko kaneta abolen fla ka korofom ko kaneta korofom na be talika bagabagalla ko korofom na be talika munye findenila obisaka korofoni ka bala tugumna basiki obisaka na anga jamana kono tugumna kono to ko miye ba mali
nema ko dokera telefoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ɲɛ soit de Bamako ale kɔnɔ Umaru Angoyiba ale samani kala ye u ka bi bɔli do ibunya o bala Koyma ange kan ni kɛnɛya ka farikolo lafiya ne ka galabu kɛnɛya Koyma kosɛbɛ dɔwɛrɛ kɛra ro oui mɔgɔ de koyi ele nana nin bɛ minɛ Khalifa Junior pardon Binu Keita pardon kosɛbɛ Boubacar Traoré bete ne ko e bɛ Karim Balo dɔn wa Karim Balo ayi dɔnkili min tɛmɛna Jɛnɛbase ka dɔnkili armée fasa in tɛ ya ale kun ko k'a b'a jansa ko 100 euros Karim Balo awɔ Drissa Koumaté in ka di dɛ Karim Balo ni seli tɛmɛnen na kana maaw on sont blessés dɛ an blessés don dɛ 100 euros k'a b'o on jansa misigi Karim kana kɛ dɛ ndɔgɔ Gawusu Akayi a fɔ dɔrɔn Akayi fana ko sa Akayi waati b'a nɔfɛ an y'a dɔn k'a fɔ ko mun ye Mohamed bi k'e ma kɔnɔ an ka taa ka foli ni tanne k'a lase hali bi Baɲɛ awa i k'a dɔn an ka foli bɛ a ye tanga ani waati ko ne ko k'a kɔɲɛ ba Bintu ka Baɲɛ Baɲɛ bɛ Italie baaraw cayalen don kosɛbɛ n'o tɛ ɲɛkuma b'a sɔrɔ an ni Baɲɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nka waati bɛɛ a b'an lamɛn waati caman Baɲɛ ka messages bɛ na ka foli lase an bɛɛ lajɛlen ma walasa min ye awa i k'a dɔn Karimu Balo k'ale bɛ Italie de Karimu ye jija Karim Balo ko k'a bɛ Italie bala Italie bɛ ɲini ka Amérique ni Faransi dan Baɲɛ bɛ yen Jibril Mani munumunu dɔrɔn tak Orange Money a banna wa a y'a fɔ a n'a k'a siyɛla a si tɛ kɔrɔ ni si Baɲɛ kirikara ayiwa Balo Karim Balo baasi tɛ o kumana Karimu ko ne ko a Balo k'an ka foli ta ne k'o bɛ ka ɲɛsin a ma a ye dɔnkili in jan sa k'a diyara n ye donc sisan sa ko tellement fɛn bɛ yen wa Jibril le grand américain how are you I am fine an ka foli bɛ Jibril ye dɛ ninnu y'an ganu de ye a to waati dɔw ka kɛ an ka ganubaw fo ɲɛmaaw bɛ kɛ gouvernement dɔrɔn di an dɛmɛbaaw de ye ninnu ye koyi ni ye Nura FM balolen ninnu do dɛ wallahi Karim Balo a ko les jours à venir on va parler Karim a diyara n ye ndɔgɔ ni Ala sɔnna ma an bɛ taa ni fasiri ye Yusufu Konate ale kuma bɛɛ min ye awa i k'a dɔn n tɔgɔma Asimi Goyita a bɛ a deli ko la hali bi n'o de f'i ye Asimu n'a ma farati k'i kanbɔ i k'a dɔn a bɛ sɔn ka kɛ 190% ye sabu a bɛ ka waliya minnu kɛ waliya ninnu awa i k'a dɔn fɛnw de don fɛn minnu bɛ ka se dugudenw yɛrɛ fo u ni dugudenw bɛ min nɔfɛ Asimi bɛ awa i k'a dɔn o de kɛla a ko de siratigɛ anw ka dugu ninnu kɔnɔna na waati jan tɛmɛnen bɛɛ ko dugutigi nka i k'a dɔn dugutigi minnu don o sigilen bɛ kɔ kunna min sɔn kan tɛ a caman di sabu waati dɔ bɛ kɛ i yɛrɛ bɛ n'i jɔ tayi ka dugutigi ɲininka jɔnni ye dugutigi ye o tamasiyɛn minnu filɛ nin ye yalisa o ka dabila bɛɛ k'a dɔn min ye min ye bɛɛ k'a dɔn min bɛ se min na bɛɛ k'a dɔn min jɔyɔrɔ ye min ye o k'a dɔn Asimi wulila k'i jɔ cayi fo tamasiyɛnw de ka di jɔnjɔnw ka di dugutigilakaw ma u ka dɔn k'a fɔ u bɛ yan faso de tɔgɔ la u bɛ yan Mali de tɔgɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn anw ka dugutigilakaw jɔn ko Ala awa n dɔgɔ n ye nin ye o Fifi Fatou Samake ale fana ko 50 euros Fifi Fatou Samake ale bɛ dugu jumɛn na a bɛ Paris ale ye Paris ka di yan kosɛbɛ an ka taa ndɔgɔ o kuma Asimi min ye awa i k'a dɔn colonel Asimi Goyita a ko ntɛnɛn don o ye kunu ye kalo tile 18 san 2022 tamasiyɛn minnu bɛ yen minnu kɔni tiga tɛ a la ani certificat minnu bɛ yen minnu b'a jira k'a fɔ i ye dugutigi ye donc Ala awa i k'a dɔn o tamasiyɛnw n'o certificat awa i k'a dɔn o dira awa i k'a dɔn anw ka dugutigiw ma mɔgɔ tɔgɔ la a ko de kɔnɔna na nin ko in kɛra yɔrɔ min o ye centre international de conférence de Bamako awa i k'a dɔn a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a yɛrɛ ye awa i k'a di kanabilali min di k'a jira k'a fɔ ni dugutigilakaw n'u sɔnna
ka do ka fo fen jaman be abinya jamana ngonna an ga nyina dugutigo ko an an jasiri cigo sugu bela jele na dugutigo bi se kala ko don min ye colonel Ablaye Maiga ale hakilna chaman di usrafe o kuma na sani mbara num bela jele be nundu ko sobe sabu gouverneur de région ani district de Bamako préfet ka tasse sous préfet ma rubna wuli ka joke na manya Bamako taw dira jamana fenve anga jamana ngonna na région tani kono do min be amana ka dugu mi dugutigi ba kuna ikado ka fo edu wele ikatamashia ani ka certificat obita kadima abana agira ka fo iye dugutigi ka gira ka fo minya awe kado jamana mbi la kodo ka gira ka fo ibe mali drapeau ko de koro o era da mate ko dugutigi ka dugono minya awe kado aunga version rouge ko abituru nega jambolo jambala ka kumbo fo save depuis bido dugudu ndala dugutigi ka so beni ni galitola manyina odo nyama kanga ni tara jamala katisigi dugutigi joni tamashie ko o tebile tamashie do depuis be tamashie ala duriba dugutigi ale ko ni nyanguba abana bi nyongira ko manyina dugutigi ni buya de ka kangu sika tala de wallahi mo tamashie minum vleni ndo ka do ka fo o tamashie minu na faya mi no muye Jason Treski ndala tigesa o Jason Treski kubutikila ka biya fama ko amili batiri ni batiri ngoni sika tamina mugude na koro amana fulo de kuma de na amana fulo akuma de na ndoro o kana samiye ni ngo bela jileye anga chef de village ni atobe o de bike sami mi sika to fasiri nga jandoni wati se kama shon ko ni dira mi sika dira ka fo awe dugutigi Yusufu Konate awe kado aka fasiri do soir de mon ko ka bido boli ibunya bala mana kanya ma bunya asiba ko jarani wati masito le pay ne ba ale samaka gerena munye sebaningala ale to ko de Abubakar Jalpi demba sako 20 Jason Tureski 100 nyama ni yabala ni warko fole no mo kana kanya na ka foko no be bido mo koi bon adola bitai mate ko chugo dongo ite do uke do de ke dron a chama ngoni bi fambi tanda ka shuna do so akai da so fona tay ne ga bola ti akai efna la vro ki ga miziki kera saudi feminu mana folo Allah fora ka foko mu to wala mflengo na maru trawle mana folo ko akeleme ga genda itona ko la jeni kuyi o kuma bismillah agata le pays ne be mbolo do me bona aye nyama mo sebenela o de Abubakar Jalpi anga journaliste nu se gene do ko so maliki yere coronavirus bana mena halibi o balani bi nuna maliki kono tay ngoni keleme kabako ale ta keleme fatoka murufiredi sigatala wallahi angata Abubakar Jalpi akumara de akomi logement social angata yen konnala nyama ibe na ka fako mi so kema saba nyona nunu bela dilen jole me logement social o konnala kasro unni ayiron khoni ko o manga abana patrick baka fola akwame domina ko bi munye logement social a cité nyama ko gela bele ko oba akonnala ko akoni akli bala munye jatimino yaira ka fo munye attribution laba munno okera nyama akira sababu ye ninga nyugu chama ko ninko o lawli o sabike ayira ka fo ko mado ko nin keleme kata logement social ibe na ka fo ko aseben furabe mado bulo renga na yirombe nanga mako tabakoro okonna ala aseben furabe mado bulo una manga bi nyama ko una manga shini odo kum ko na mu Abubakar Jalpi ay ningali to misigi manu nun ko ni yeseben fura ninga asro toji munye Abubakar Jalpi akoni tara munye o yameshi ra konnala ale de chake da mu yirana nyama ale no ka sheben fura ko di mama ma be sika tasigi mi logement social okonna o la togumna akuye yengo shika nyakami kana ye ka foko mamunu fle ni notification ko abu bulo kana na ye ka foko sheben fura fo tu ubulo munye o yameshi rabu ula ko don togumna ko sheben fura kelen ko o tu ubulo o kum kona na manya ka foko mi so kema saba nywana ni ma minansi no be bagali taleme ka o so no ko o segere ko sabe ko ane sharia ko amanga o kum kona la ni la malaba mun gara notification laba mun no odida mauma nyama ibe na ka fo olufena wulle no ku jore o kum kona la do e feren da balike ka bataki tika ta de o yameshi mauma no be officier moyen de l'habitat no obo okofo do fena mu tabla dagri de la olufena taru tak boka bimu yakiri buna ku okena oka mu ye Abubakar Jalpi ko munye aklina mun tara no be logement social ko aklina okofo ta ku inte dore mamunun be ka fo ko munye duko ko nen ko ka galuma mamunun be ni wati na ne senga ko nen ko abu uka nyama suru bogo obisaka soru yo to muna
o fana bɛ se k'u ka malisigi kɛ lafiya o kɔnɔna o la cogo min na nka n'i ye ko in taabolo jateminɛ k'a lajɛ bi ɲɛma laɲini mun na a kɛra logement social ko la ani a baaraw bɛ ka taa taabolo min na i n'a fɔ ko bi ɲɛma ko kelen kɔni ko o tɛ o de hukumu kɔnɔna la ko wele bɛ bila jamana faama ma n'o bɛ Assimi Goïta kofɔ ka taa fara mun ye jamana premier ministre kan n'o de docteur Choguel Kokala Mayiga ye u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan u ka nin ko in kanu ka a ta bala walasa mun ye Mali kura an bɛ ka kuma minnu ko o fɔ Mali kura a jiri bɛ se ka turu cogo min na jiri bɛ se ka labaara cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔna la cogo min na nafa ni fila nin ye an y'a sama ka bɔ le pays ale kɔnɔna la Boubacar Diallo ye ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ min ye Fifi Awekado Fatou Samake ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko on va donner min ye Jason Toureski a ko ne vous inquiétez pas c'est dès aujourd'hui an ka foli ba ye Daska Awekado Kani Madasa Okuma ale fana ye Awekado a ta fɔ Fifi Samake ta ye ne ka teli joona o ta tɛ ko donne-moi un nom tɔgɔ dɔ fɔ a ɲɛna joona Fifi ko de ya awɔ bura lajɛ e y'a jaabi wa i y'a jaabi a banna a Madu Mayiga a banna ayi Madu tɛ dɛ Madu Mayiga Mamadu Adama Mayiga min ye Jason Toureski a ko ne vous inquiétez pas c'est dès aujourd'hui an ka foli ba ye Daska Awekado Kani Madasa Okuma ale fana ye Awekado a ta fɔ Fifi Samake ta ye ne ka teli joona o ta tɛ ko donne-moi un nom tɔgɔ dɔ fɔ a ɲɛna joona Fifi ko de ya awɔ bura lajɛ e y'a jaabi wa i y'a jaabi a banna a Madu Mayiga a banna ayi Madu tɛ dɛ Madu Mayiga Mamadu Adama Mayiga min ye Jason Toureski a ko ne vous inquiétez pas c'est dès aujourd'hui an ka foli ba ye Daska Awekado Kani Madasa Okuma ale fana ye Awekado a ta fɔ Fifi Samake ta ye ne ka teli joona o ta tɛ ko donne-moi un nom tɔgɔ dɔ fɔ a ɲɛna joona Fifi ko de ya awɔ bura lajɛ e y'a jaabi wa i y'a jaabi a banna a Madu Mayiga a banna ayi Madu tɛ dɛ Madu Mayiga Mamadu Adama Mayiga min ye Jason Toureski a ko ne vous inquiétez pas c'est dès aujourd'hui an ka foli ba ye Daska Awekado Kani Madasa Okuma ale fana ye Awekado a ta fɔ Fifi Samake ta ye ne ka teli joona o ta tɛ ko donne-moi un nom tɔgɔ dɔ fɔ a ɲɛna joona Fifi ko de ya awɔ bura lajɛ e y'a jaabi wa i y'a jaabi a banna a Madu Mayiga a banna ayi Madu tɛ dɛ Madu Mayiga Mamadu Adama Mayiga min ye Jason Toureski a ko ne vous inquiétez pas c'est dès aujourd'hui an ka foli ba ye Daska Awekado Kani Madasa Okuma ale fana ye Awekado a ta fɔ Fifi Samake ta ye ne ka teli joona o ta tɛ ko donne-moi un nom tɔgɔ dɔ fɔ a ɲɛna joona Fifi ko de ya awɔ bura lajɛ e y'a jaabi wa i y'a jaabi a banna a Madu Mayiga a banna ayi Madu tɛ dɛ Madu Mayiga Mamadu